malidenw aw ni ɲatuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn yan'an ka baara daminɛ an b'an sisi ni setigi tɔgɔ barikama ye masaw ka masa san da masa dugu da masa masa mun n'a tanuna tɔgɔ 99 kɛmɛla ma dɔn o de y'a to masa in ma si dɔn an bɛ sɔrɔ ka sira ka ciba kan fɔlɔfɔlɔ maaw kuntigi diɲɛ laban maaw kuntigi ni ban kamalaw kama ko ahamada ani e maamu tɔgɔ mahamadu e ko tɛ an bɛ sɔrɔ ka bonyamasegin kɛ an jɛnabon sababu ye fakɔrɔ ni bakɔrɔw k'u bɛɛ fo an lamɛnbaaw an lajɛbaaw diɲɛ ana fantani naani aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an kama ko entretien de la semaine bi nin kɛnɛ kan fɛn min aw ka radio n'o ye radio oxygène ye fiɲɛ tuguda 93 tɔmi 2 jɔjan fiɲɛ suru musow ka chaîne de télévision bi na farafinna kɔnɔ mun fɔra ye gale ye musow tɔgɔ la ni an kama ko muso tv fɛn min ye aw ka jabarani min bɛ yen n'an kama ko Kanibɔnsɔn tv ka taa bila Mali Sud tv kan ni sanga dani na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko aw bisimila an ka entretien kɛnɛ kan bi an bɛna babu kɛ an ka invité ye mun ye o ye jɛkulu de ye n'an kama ko association mun ka baara ye jumɛn ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun bɛ se k'a to an ka seko ani an ka dɔnko n'o bɛ an ka art ani an ka culture kɔfɔ ka se ka don ba la ni ka don bɛrɛ la sanga a n'a ka waati e bɛɛ lajɛlen na o de la an b'a fɔ bɛɛ ye ko aw bisimila waati a n'a ka sanga bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ an ka nin kɛnɛ i sanfɛ bi n'a ma ɲɛ ko k'a fɔ ko anw sigira o sigi kun ye jumɛn ye an sigira jɛmukan de tɔgɔ la n'o ye entretien de la semaine jɛkulu mun bɛ yen n'an kama ko arak ni ma fili ni ma ɲina o y'i ka dɔn k'a fɔ association do association pour la revalorisation des arts et cultures au Mali anu aw ɲɛ b'a la n droite fɛ muso in bi yan bɔgɔlan b'a kan na a bɛ tila k'a yɛrɛ fɔ aw ye n gauche fɛ an ka cɛkɔrɔba bi yan ale fana bɛ tila k'a yɛrɛ fɔ aw ɲɛna nin kɛnɛ kan o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko aw bisimila minnu bɛ yan i ka dɔn k'a fɔ formation kɛnɛ kan an bɛ foli di bɛɛ ma minnu fana bɛ jabarani n'an kama ko reporter minnu bɛ yan an bɛ foli di bɛɛ ma ni sanga dani na an b'a daminɛ ni droite ye n'o ye musolaka ye balimamuso ça va baasi t'i la i yɛrɛ f'an ye tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Korotumu Togola Korotumu Togola e ka baara jumɛn ye ne ye artiste e artiste awɔ ok tonton i ni wula nba nula i tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ ye Amadu Ɲangali ye ne fana ye artiste ye opérateur culturel ayiwa d'accord siga t'a la i ka dɔn k'a fɔ ni aw ɲɛ b'a la bɔn anw filɛ nin ye sanga n'a ka waati ne o ye Amidu Tanzina ye ne ye kunnafoni dila ye jɛmukan labɛnba a n'a lasebaa ka se aw ma o ka foli di bɛɛ ma ayiwa ni an sigilen bi an bɛna babu kɛ mun kan o de ye jumɛn ye formation mun n'a bɛ ka kɛ formation in bɛ kɛ fɛn jumɛn kan n'an k'a ma ko bɔgɔlan ye mun ye bɔgɔlan bɛ se ka kɛ jumɛn ye bɔgɔlan bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ art et culture don wa a bɛ se ka mun de lase anw ma yalima bi na o bɔgɔlan mun formation n'a bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ fan jumɛn na a bɛ ka kɛ yɔrɔ min na yalima bɔgɔlan formation bɛ ka kɛ jɔnw de kunna sibiliw ye jɔn ye musow don wa cɛw don wa denmisɛnw don wa yalima a hakilina ye jumɛn ye laɲini ye jumɛn ye a bɛ se ka mun de kɛ don nataw la o de kun kɔnɔ bi an bɛna jɛmukan k'o de kan yani an ka na n balimamuso fan fɛ an bɛ na monsieur Ɲangali fanfɛla la monsieur Ɲangali ayiwa i bɔra k'i yɛrɛ présenter sisan n hakili ma maaw y'a dɔn e ye maa mun ye o yalima jɛkulu mun filɛ nin ye arak yɛrɛ ye jumɛn ye a sigi kun ye jumɛn ye a nafa ye jumɛn ye ok ɲininkali diyara n ye araki ye association min don ka an ka seko ni an ka dɔnko layiriwa Mali fantan naani bɛɛ association pour la revalorisation des arts et cultures araki créera juillet 2004 depuis a créé bon araku kɔnɔna na an bɛ théâtre kɛ musique bɛ dilan cinéma bɛ dilan bɔgɔlan bɛ kɛ fɛn o fɛn ye culture kɔnɔna a bɛɛ de bɛ kɛ araku kɔnɔ voilà donc aw bɛ hali festival bɛɛ lajɛlen labɛn si festival bɛɛ an b'a ma fili ni ma ɲinɛ i ye festival dɔ promoteur ye n'est-ce pas oui tiɲɛ au pays de bon festival Burgun pluriel bon an b'o o fɛngɛ na comme salo an ma ɲinɛ an m'a kɛ k'o sababuya kɛ
on a encore situation. Maintenant, mars 2027, Inch'Allah, à cette édition Kangake. Voilà. Monsieur Nyangali, il y a un peu de folie qui est un projet Moukoum Kono. Au projet sur la Tchouli, projet Nana Tchouli. Il y a un projet qui a financé John Fait. Ok. Projet ni parce que Borland projet de Kenya. Projet ni sur la coopération suisse en collaboration avec le ministère ministère de la culture. Dongon Fengena. Donc projet lancera Nina CICB là. Bon. Projet lancé le phase sabadelo. Phase acte projet acte 1. Donc phase follow flana pour sabana. Bon, follow beaucoup de madurita. Donc projet c'est projet culturel. Acte 1. Acte 1. OK. Donc kubi maduruta. Bon, madurini, je merci arak nanaye akono. OK. Oh, yele bon comme anye projet ke bogolan. Krengrena nebi bogolan de nous fanga e bogolan ye. Donc mutu ko ke dugu kona Bamako. Maintenant on siglem bi Bagineda. Mais pourquoi pas ngana formation ke Bagineda. En fait centre Dongo là pour que muso ka bénéficier. Voilà, au de yato nani projet ni ya. Aywa, d'accord, il y a un projet Baginda. Et Baginda, il y a un commune rural. Na village Mumba kono no duguye. Dugu bisaba anifla ni manyina o de ba kono donc ba jira commune rural mundo aka boko sebe. Arrondissement mundo. Do hokum kono nana. Et anya ka fo ko formation ina. E mamu sibilendo oye muso ani sifina kaw muso munu be no ado ye furuke ado te furula o olu bela jirendo ni ataka laje mokoroba nu bara demse mbala ani sifina kaw yelma sugandi le kunye jume muyato oye muso sugandi ani sifina kaw bon et si ça ni e muso sugandi parce que bibi Baginda surtout ni jatmine ke sena côté là muso u Europe ka bon ko ju ou Lendo. Maintenant, ni Sénébana, nous comme parce que ta Europe, ou bis fereli ni fait que nous comme bon, c'est l'essence, ni sababouye pour que ou kana et ni Sénébana, ou bis ka bolan et anga la da fengde, mais on ya blakofe. Maintenant, nous ya nafaye, vous savez ka doni ka ta feri, bon bibi vraiment muso. Ne bawdodo antiseka ou ka fenge soro maintenant ulu yere bi se ka andeme donc o haklina ne anyo muso chaya ou kana ni bolan participer oh genou exactement ou bala genou bala dimsenu bala tout le monde voilà d'accord amena et ambarmo muso fon fait et alaka kuru ari mauka kuru korovi ayo siatala ni sana dalina e jebbe ki la jebbe ki la meni sana komnana ami jamuka mukene kan kama ko entretien de la semaine korotum tugula ye formatrice ni sama danina wa l'école kramoy aw ye ni haknata no ka sika formation ke sigida la ya nabi bagila kofo sika tala muso de kachala edu ye muso la kay yelma formation alla yini jume nan kama ko l'objectif formation la yini an balaka munobe ana ndogo muso munobe musikilenga ba OK parce que aramade siri mo wala may jiem bara do kera fen ala adamade ibe do ko de kafsa isigilen dongo do ibolo janendo mo ma ko karsan jam ate soro bogolandu fle bogolan bare ikara adamade sugu se ka bogolandu donc muso ko objectif tiali bara in konnana oye an balakaw de kapungo kacha an kungo kacha ne etukudi mais nga ko mo glamba ci odi mo ci nga ko mo jaay ci o tantanya ko ci o tantanya fo awere ka doka were ko nyobe de nguli be ni tara ko nyoro la bibe na be muso di sore ka cha do ti ko kulu beta waranya na me amuso me afara ko ka base nda gena bawsa ko ka samara sa ko ki labe amano ko ka sore te dogere donc doge nyokote mais kurusum mais aw ka na baram ke na be bogolan ko fo bogolan fledi ela bogolan be e tonton nyangali la e buru ni bogolan mi se ka ke brasoro dai ka nyesi muso ma parce que nyabara muso la kawde ka chala ko sebe est-ce que absi ka ke sababu ye muso ku yirata na kama autonomisation de femme absi ka ke e tukodi ni bogolan kala
surtout ka kanu bara in kanu fɔlɔ parce que diɲɛ baro bara n'i y'a kanu bɛ ɲɛ sɔrɔ a la i mana bɔgɔlan kanu k'a baara daminɛ i mana fini don k'a feere i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la n'i ye tɔnɔ sɔrɔ a la i b'a k'i mago ye i tɛ siri mɔgɔ la mais i bɛ se k'i yɛrɛ ta cogo di kan b'o de ma i b'i yɛrɛ ta un entrepreneur bɔgɔlan bɛ se k'i kɛ entrepreneur ye wa kɛ k'i yɛrɛ ye bɔgɔlan bɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ ka baara yɔrɔ ɲɛmaa ye sabula formation min ka kɛ maa minnu kun hakili ma o laban ye o de ye n'est-ce pas bɔgɔlan i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ ta parce que i bɛ se ka ne filɛ nin ye sisan ne ye ka entreprise mais ne ko min ni bɔgɔlan in san nin bɛ se ka kɛ nin bɛ sɔrɔ joli la mun filɛ ka na komi e don komi ne don joli ne bɛ ta kɛ 2000 ni ne tɛ dun ni maa wɛrɛ de bɛ yen parce que maa minnu bɛ ka lajɛ sanga daminɛ a bɛ se ka kɛ maa dɔ bɛ tubabu la a bɛ fan dɔ fɛ a ka mɔgɔ bɛ bɔgɔlan in na mun filɛ i kan na surtout musolakaw a caman b'a den na yalima aw pɛrɛlen don ka dilan wa hali ni commande donna san n'a mago b'a la dans 2 jours a bɛ dilan mɔgɔw de bɛ yan a kama an pɛrɛnnen de don d'accord comme ni ne tɛ ni maa wɛrɛ don ne bɛ dilan joli ni maa wɛrɛ don a b'a feere joli bon bɔgɔlan yɛrɛ a bɛ daminɛ 2000 a feere bɛ daminɛ 2000 ka yɛlɛ a bɛ dépend tissu la parce que tissu tɛ kelen et puis mètre fana tɛ kelen mètre bɛɛ n'a prix de don o de kama n y'a fɔ n ko komi e don mais mais fɛn a bɛɛ n'a prix don da bɛɛ bɛ bɔgɔlan na da bɛɛ b'a la a bɛ dépend tissu la ni mètre hakɛya o de b'a a prix différence d'accord an bɛ na an ka cɛkɔrɔba fan fɛ tonton Ɲagali comme tu dis mun bɛ yen foyi tɛ ayiwa hakili ma diɲɛ bɛ k'i lajɛ diɲɛ bɛ k'i lamɛn tonton Ɲagali an filɛ nin ye kɛnɛ mun kan n'i y'a ta k'a bila minɛn kɔnɔ a sababuya ye e de ye sabula an b'a ye k'a fɔ jɛkulu min sigilen don association ye e y'a ɲɛmaa ye an filɛ nin formation mun kɛnɛ kan n'o ye bɔgɔlan ye c'est sûr que a caman e de sababu don yalima e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye hakilina in nana cogo di k'a fɔ i jɔ ne filɛ nin ye e bɛ lahala mun na bi ni maa mun t'i dɔn a ka fɔ maaw ye k'a faamuya n'u ka kɛnɛ u sen ka kɛnɛ u bolo ka kɛnɛ bana t'u la u b'u ban baara ma k'u da ka sunɔgɔ k'u ka fɛn sɔrɔ ni maa mun ye e ye bi e bɛ jate maa minnu fɛ a bɛ fɔ o de ma ko les personnes en situation d'handicap mais o bɛɛ n'a to maa minnu ka kɛnɛ u dafalen don e y'olu dan yalima tonton Ɲagali Ɲagali e ka secret jumɛn de ye ok bon e b'a dɔn bɔgɔlan ye fɛn dɔ ye parce que ne degera yɔrɔ min ala ma hinɛ na je sais pas ni Kanjura Kulubali caman b'a dɔn bon ni min t'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ an ka ex ministre Cheikh Umar Sissoco film dɔ bɛ yen Nijugu Gimba bon o costume dilanbaga o de tun ye Kanjura Kulubali film caman yɛrɛ la jeunesse ta donna Ɲamanto ninnu bɛɛ donc depuis e bɛ film ninnu tɔgɔ dɔn dɛ ou bien e yɛrɛ bɛ a réalisation siraw fɛ ne b'a la e b'a la awɔ ne y'a caman kɛ ja yɛrɛ kɛmɛ k'i don kana sinon donc est-ce que maaw b'i dɔn yɛrɛ bon peut-être que yan mɔgɔ caman bɛ n dɔn Bamakɔ ayi non mais capacité mun b'i la dɔnniya mun b'i la professionnalisme mun b'i la kodɔn mun b'i la est-ce que maaw b'a dɔn parce que an bɛ fɛ de diɲɛ ko dɔn de surtout dans les domaines culturels bon parce que olu ka tɔn jɛkulu dɔ tun ye ko Kasobani Kasobani u ka ca caman bɛ o kɔnɔna na dɔw kɛra ministre ye dɔw bɛ donc groupe bɔgɔlanw de don bi an filɛ yɔrɔ min a dɔw bɛ Segu Bɔkari Dunbiya olu bɛ yen bon olu bɛɛ ye ne ka karamɔgɔw de ne ye costume yɛrɛ fɔlɔ ne tun bɛ fɛn o fɛn film fɛnkɛ na Kanjura ni a b'a tigɛ ne b'a kala ni Nijugu Gimba lajɛ a film ninnu la jeunesse Cheikh Umar Sissoco siya bi yɔrɔ min siya ka film fɔlɔ o ye jeunesse de ye an taara kɛ Umbori siya o yɔrɔ la elle a joué le rôle de Dina o fini bɛɛ n'o y'a tigɛ ne b'a kala donc o kɔnɔna na en même temps ni kalali banna n bɛ bɔgɔlan kɛ donc an ka écoledenw ka ca donc après ça bon ne continuera bɔgɔlan na n bɛ bɔgɔlan kɛ en même temps an bɛ théâtre ni cinéma fɛngɛw kɛ parce que avec Gimba national n bɛ tugu kɔ bon théâtre bɛ fɛngɛ cogo min tout ça là an y'o parce que o yɔrɔ la a bɛɛ de tun bɛ yen quoi donc an bɛ se ka mun faamu donc e ka inspiration ninnu bɔra o de la a bɛɛ o de c'est pour cela que i bɛ bɔgɔlan kɛ
n'o ye ari culture ye b'a ye fɛn mun ye théâtre bɔlaw cinéma b'a bɛɛ sɛbɛn bɔlaw et minnu yɛrɛ bɛ film fana tourner parce que an ɲɛ b'a la bi film tourneur dɔ b'an cɛla yan donc cela veut dire que a bɛɛ de bi yan a bɛɛ bi yan c'est ça donc association in kun ye o de ye donc aw b'a bɛɛ kɛ an b'a bɛɛ kɛ ayiwa d'accord tonton Ɲangali bi bi in na n'an y'a lajɛ e bolo formation mun filɛ nin ye n'a bɛ ka kɛ Baginda Bagineda n'a bɛ ka kɛ musow ani cɛw kunna surtout musolakaw an ɲɛ b'a la bi bi in na dun jamana marabaw i y'a ye projet fɛn fɛn n'a bɛ na u bɛ tɔn min sigi mun kan o de ye musolakaw c'est-à-dire olu ka don baara la kosɛbɛ musolakaw ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ n'a kama ko autonomisation des femmes olu tɛmɛnen kɔfɛ ani sifinnakaw olu sen don kow la k'u bila baaraw la c'est ça on appelle l'entrepreneuriat de la jeunesse bon an ɲɛ b'a la aw ka nin formation in bɛ ka boli o de kan yalima hakilina in bɔra min tonton Ɲangali bon hakilina bɔra pourquoi ce choix c'est-à-dire ne y'o de f'i ye quoi association n'a bɛɛ b'a kɔnɔ parce que i yɛrɛ ɲumana festival ni nin banna dɔrɔn ne bɛ bɔgɔlan bila n bɛ taa festival la oui mais i ye minnu kalan dun u bɛ continuer o mɔgɔ bɛ yen hali n filɛ yɔrɔ min centre nin ne bɛ Banakabugu wa centre bɛ yen hali sisan mɔgɔw bɛ baara la centre la n y'o to yen ka na yan ka dɔw nati hali filɛ min cɛjan min jɔlen filɛ min ye cameraman ye chapeau cameraman dɔ don a bɛ bɔgɔlan kɛ a bɛ théâtre kɛ o bɛ troupe dɔn bɛ yen u b'a bɛɛ kɛ donc o bɛ yan cameraman don a jɔlen filɛ bɛ lui c'est-à-dire an bɛ nin ka dɔnniya n'o ye chapeau ye c'est-à-dire a tɛ se ka fɔ ka ban parce que on peut dire que c'est-à-dire maa mun bɛ taa fɛn a bɛ fɔ o ma ko le film institutionnel i y'a faamuya ka fɛnw lawuli ka taa ɲɛɲini ka taa lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka concepter ka kɛ film ye ka se ka maaw ɲɛnafin bɔ théâtre tout ça la an ɲɛ b'a caman na an b'a dɔn k'a fɔ a b'o ban donc cela veut dire que association a bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a la n'est-ce pas olu fana ɲɛ b'a la fɛn min ye artistes ye fɔlikɛlaw guitare fɔlaw gɛnbɛ fɔlaw minnu yɛrɛ bɛ dɔn kɛ gɛnbɛ dɔnnaw i n'a fɔ muso in tɔgɔ yɛrɛ ko Jɛnɛba Kunkuluba n'a ɲɔgɔn Kunkuluba olu bɛ théâtre bɔlaw de o bɛ dɔn fana kɛ minnu orchestre nin ye o ye compagnie Arak ne ka troupe denw de don compagnie Arak voilà a bolofara dɔ don o orchestre bɛ olu bɛ répéter centre kɔnɔ ni Paul fɛn o fɛn bɛ yen u bɛ na parce que bɛɛ ta tonton Ɲangali c'est-à-dire e sera ka nin hakilina sɔrɔ cogo di ka nin art et culture bɛɛ fara ɲɔgɔn kan oui parce que n y'a f'i ye cogo min u bɛɛ mɔgɔ artiste n'aw ma fara ɲɔgɔn kan quoi a tɛ se ka donc e y'a dɔn k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka to a bɛ nɔ bɔ inchallah oui donc a bɛɛ dɔ bɛ yan a bɛɛ bɛ yan maa mun bɛ bɔgɔlan dilan o bɛɛ yan maa mun bɛ peinture kɛ o bɛ yan donc plastique b'a la parce que je pense que cette dame là n'o ye Korotumu ye donc a ka spécialiste ye art et plastique n'est-ce pas i y'o dɔgɔna i y'i ban k'o fɔ mais an b'o kalama dɔnkili dege b'a la dɔnkili dege b'a la ka maaw dege dɔnkilida la formateur b'o la ne yɛrɛ bɛ yan e yɛrɛ e ka maaw dege dɔnkilida la refrain dɔ kɛ ka n ka lajɛ kɛ non parce que ne tɛ dɔnkili da mais composition c'est-à-dire o de ye composition ye dɔnkili taase a n'a taabolo ka tila ka sɔrɔ ka refrain kɛ an ka lajɛ o la dɔ ka se ka dɔnkili da juste un exemple bon exemple parce que o bɛ dɔnkilidala de ko fɔ sisan ni dɔnkilidala dɔ tun bɛ yen e y'a composé n b'a composé dɔrɔn nin da bon e b'a composé a k'a da comme dɔnkilidala tɛ composition na e ka composition kɛ ne yɛrɛ b'a da e tɛ se k'a da mais ne bɛ se dɛ e tɛ se an ka tɛ marié mais c'est ça e m'a ye donc refrain de don voilà n y'a fɔ d'accord ok sisan tonton Ɲangali Ɲangali c'est ça oui Ɲangali bi an ɲɛ b'a la ni formation in a daminɛna waati jumɛn a bɛ kuncɛ waati jumɛn formation nin daminɛna c'est le combien le 22 le 22 a bɛ permis le 15 mois juillet 22 juillet oui a bɛ kuncɛ le 15 août ok ayiwa d'accord kalo kelen bɔɲɔgɔnko oui a ye nana dɔnniya ta ka di denmisɛnw ma sifinnakaw cɛmanw ani musolakaw pour que u ka se k'u yɛrɛ ta u ka s'u yɛrɛ kɔrɔ o ye jamana marabaaw ka laɲini jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ musakaw bɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛɛ ka laɲini bi o y'o de ye muso ni sifinnakaw ka s'u yɛrɛ kɔrɔ n'a kama ko autonomisation i b'a ye a bɛɛ ka dɛmɛ bɛ taa muso ni sifinnakaw de fɛ aw dun ka kulu tilala ka olu sugandi yalima aw bolo ni nin formation banna
hein yalma atol la ban jumay est-ce que insertion balawa kuburu do barala ni bana centre dongo flair a promoteur Bamagraga OK ay centre ni daele artiste tere aya daele ko artiste mu baginda albamako o kana fengeke arkadai ko arka développer donc ni bana centre daele do bay o bi se kana ko bogoland la minti bogoland yi musique théâtre danse abé de ba kono quoi même l'éducation éducation voilà bon on comment parce que quand tu parles de l'éducation si tout de suite là nga jamana marabo yo de fo ko l'éducation et la culture ka sababu ye tchemoni comme ka be malide uni nyonche nan kama ko la cohésion nationale donc e bolo donc ni bébé se ka soro awere kani association kono abi soro parce donc association ka la nyini yode l'association ni centre dongo obiga tega di nyongoma c'est ça école de munumbi amina lecture concours de lecture ni fait chamabe ambo donc projet wérebe c'est mintini d'accord c'est juste un commencement voilà ça c'est niada donc madame nere oh d'accord comme amanya madame ne oh yana ka damne oh ame muna ambo kunche donc yelma abe kunche domuna ako le 15 août yelma adon yelma association kemaka laben jumene sabati ado anga siki munde kan ngake abuna munde yira malidew na munde laben be bon ni ndo anko ni bina fengeke ma wele ka préfet ou maire ou le ministre ou bien son représentant ou bien les autorités administratives ou bien les légitimités traditionnelles ou la société civile tout groupement de femmes tous groupement de jeunes c'est ça ou bien les lendo amina adamina ambe kuma unyefo OK kuma di dugutibuma les maires et les formation kono kabla kadin kono ani kumu yato ayo baginda sugandi ani ayo musoni sifina ka sugandi c'est ça katlaka attestation di munu ye a participer kalo kelen ngono o siraga dege minke ambina o attestation kala jena soro kalo kelen formation munu ya soro nu degedeu ka jira mawla c'est ça voilà c'est ça ambi exposition ke vente exposition vente bara min kera exposition bara munu kera exposition d'art OK voilà obo yira même ça abi féré da yira to ba nyefo abi fo kalandeu yere ba fo munu formira la OK donc abi féré no wari ambo black cash bon cash bon pour prochainement nini mbana dala lendu bay pour que barabi seka continuer et tonton nyangali yelma musaka boba join Musaka Boba et parce qu'il y a une formation de Musaka Boba. C'est ça que j'ai dit. La coopération suisse. OK. À le ministère de la culture ou de Marabao à travers le ministère de la culture. OK. Voilà au lieu de Musaka ni bon parce que projet n'est pas scellé donc avec la formation qui est au Musaka. OK. Voilà. D'accord. Aywa amba kuratun ça va ayela damne akira tukudi ube inspiration ya damne kana sisande OK asira aywa ubuka konyeka wati sira nindu nanya damne ambe jezelle wati da ambe wili aywa bakurtum formation kabe kunche le 15 août en tant que formatrice i kalande umbia hakima we kalan chama sora nyebala bokolan chama biya chama labe no chama glana o ami wele yere bla mamuna munu be kan laje directement na munu be kan lame sangana ko wati nu mo ko be bokolan santala chama ba de glana biya hotel chama ba anne mi ko man gesan samara ama livraison o meni mamu ka be commande ke o sika o soro ngi juristrat mena o sika an soro 78 97 19 en juin Monsieur Nyagali. Monsieur Nyagali? Oui, 76 17 91 78. Donc, nous avons eu le cola 600. Amogo be muna bokalana. Au se ka livrer. 600. Livrer? Oui. Même à domicile? Sans fait. Aina sura tiki be jamana ko ga? Ni na be jamana ko abitake. Aya barabana. Aywa donc aman sigi doron ka amma ko ne la sona ma be befu. Tabe welma ika kuma kan laba men ni wele kam se ka ke jumai. Kan yesi awye mamunu formé ale ni jamana yere morabo parce que mu formé
u bɛna kɛ jeune entrepreneur de pour leur insertion yalima aw mago bɛ dɛmɛbaa dɔw la mun bɛ se ka u ka baara tɔ dafa wa an mago bɛ dɛmɛbagaw la n'u y'an dɛmɛ a bɛ diya an ye parce que formation in mɔgɔ minnu filɛ y'an yɛrɛ nin tɛ mɔgɔ bɛɛ ye an yɛrɛ tellement que jama cayara an ye dɔw labila de donc n'u sera k'an dɛmɛ halisa an ka se ka baara in continuer a bɛ diya an ye donc aw bɛ fɛ nin ye kun fɔlɔ ye nin ye kun fɔlɔ an bɛ fɛ ka kɛ continuité an yɛrɛ tɛ fɛ a ka jɔ bilen yɛrɛ an tɛ fɛ a ka jɔ bilen aw mago bɛ dɛmɛbaa la an mago bɛ dɛmɛbaga la an ye dɛmɛbaga sɔrɔ bɛ diya ye n'est-ce pas awɔ d'accord ayiwa i ka kumakan laban ye jumɛn ye n bɛ foli lase aw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen na parce que maa min bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ e y'i dɔ ye donc n ka foli b'aw ye n bɛ jamana marabaga bɛɛ lajɛlen fo u ye bonya min k'an ye nin a diyara an ye parce que dugu ka bon ni Baginda choisir n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo les hautes autorités i b'a fɔ ten les hautes autorités de la transition c'est ça surtout Assimi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wage général d'armée parce que bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wage awɔ bɛɛ n'i kanubaga dɔ cogo di donc ale de ko ka di ye Assimi n ka président ni kɔrɔ ko ye ne d'accord o tɛ baasi ye d'accord kɔrɔ faamuna ayiwa tonton Ɲangali yalima i ka appel ye jumɛn ye oui bon comme Koro y'a fɔ cogo min n bɛ bɛɛ fo surtout aw média mɔgɔw aw de nana k'an sɛgɛrɛ durant toute la semaine na aw bɛ yan yɔrɔ in na donc aw bɛ ka fɛn jɛnsɛnbaw fo ka an dɛmɛbagaw ni coopération suisse ministère de la culture n bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ ko fo hali sisan u ka hakili to toujours u yɛrɛ ɲuman na ko an ka bɔgɔlan don ba la hali sisan an bɛ dɛmɛ wɛrɛ ɲini nin ye première phase dɛmɛ filanan kana an kana kɔ tigɛ quoi voilà i n'a fɔ Koro y'a fɔ cogo min donc ni nin banna le 15 août yani août yɛrɛ ka ban aw ka filanan le 20 même dɔ ka daminɛ o de ka parce que jeunes caman bɛ yen nɔ jama cayara donc aw tun tɛ se k'a bɛɛ ta an tɛ se ka bɛɛ ta et puis an ɲɛ b'a la musow de ka ca aw dun de ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka hakilina ye ka se ka musolakaw ka se ka dɔnniya caman sɔrɔ d'accord an bɛ aw fo merci beaucoup Korotunu Togo la an bɛ sɔrɔ ka tonton Ɲangali an b'i fo k'i waleɲuman dɔn le promoteur aw ɲɛ b'a la association ɲɛmaaba ale de y'ale ye waati a n'a ka sanga bɛɛ lajɛlen na an lamɛnbaaw an lajɛbaaw diɲɛ a n'a fan 14 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ k'an lajɛ aw ka chaîne de télévision musow ka chaîne de télévision sanfɛ n'o bɛ Muso TV kɔfɛ an bɛ aw fo waati a n'a ka sanga la minnu bɛ k'an lamɛn radio so sira fɛ n'o ye Oxygène 93.2 aw ka radio ne ka radio an bɛɛ lajɛlen ka radio minnu bɛ k'an lajɛ aw ka de ka fɔ Kani Bɔnzɔn TV ale sanfɛ réseau kan an bɛ aw fo minnu bɛ k'an lajɛ Marichid TV sanfɛ ni sanga dani na directement na an bɛ aw bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn an n'a kan bɛn don aw ma ni Ala ma baasi kɛ jɛmukan wɛrɛ kɔnɔna na ni an k'a ma ko entretien de la semaine bi an bɛ Baginda centre Donko an b'ale de kɔnɔ formation mun bɛ ka kɛ n'o ye formation n'o bɛ ka kɛ bɔgɔlan kan n'o bɛ ka sifinnakaw ni musolakaw k'u former waati a n'a ka sanga bɛɛ lajɛlen na association a kan an b'u fo k'u waliɲuman dɔn waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa dɛmɛbaaw an mago bɛ dɛmɛ de la dɛ aw ye fɛɛrɛ kɛ pour que i ka ka fɔ nin formation kana kun tigɛ n'a banna le 15 le 20 août dɔwɛrɛ ka bɔ tuguni sabula dɛmɛbaaw dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye dès maintenant aw bɛ se ka association ɲɛmaaw aw bɛ se k'u contacter pour que hali bi formation ka kɛ sifinnakaw ko ani musow u ka se ka s'u yɛrɛ kɔ n'a k'a ma ko autonomisation des femmes et des jeunes ayiwa aw k'an bɛn kuma ye toden de ye n'i ye kelen ta kelen wɛrɛ b'a kun bɔ n'an donna maa mun gasi la yafa bɔrɔ kɛmɛ merci et bye bye à tout le monde